bɔra fan dɔ fɛ jinɛmoriya quoi en quelque sorte jinɛmoriya min bɛna basigi yɛrɛ lanɔgɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔ sariya sunba ko ta fanfɛla la filanan a kumana fɛn dɔ kan a b'a fɔ ma ko principe de subsidiarité o tɛ dɔwɛrɛ ka c'est à dire olu jamanaw mana bɛn mun kan diɲɛ jamanaw ka kan n'u ko min olu b'o kɛ n'a fɔ sisan ni CEDEAO ye sanction ta Mali kama Union africaine fana ko an ka taa fɛ Union européenne b'a fɔ an fana b'a kɔ fo ka t'o ko ta ka t'o sɛgɛrɛ fo Nations Unies na o kumana o fana kan ani u kumana Bazoum bilali kan ko Bazoum bilali de b'a to olu u ye ɲagata min siri Niger kan u b'o wuli o la o kɛra ka kuma k'u bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔ kɛ jamana élection ko bunakun kan baara wɛrɛ t'u la o kɔ Faransi bɛ wari min d'u ma wari min kan ka hôpital 100 jɔ wari min kan ka dɔgɔtɔrɔso 50 jɔ wari min kan ka école bayiri ka jɔ o de bɛna don ko démocratie o wari de labɛnnen b'u bolo tuguni élection ko kama n'o wari b'u bolo n'u y'o kuma fɔ bon n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ nin ko ninnu an ye kɔlɔsili 3 kɛ kɔlɔsili fɔlɔ nin kɛnɛ in kan jamana minnu yɛrɛ ko ka taa Niger attaquer ko ka taa kɛlɛ bin Niger kan n'o ye Côte d'Ivoire Benin Sénégal olu tun tɛ nin kɛnɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ tuguni filanan jamana minnu bɛ wariko kuma fɔ n'olu de ta ye UEMOA ye ni CEDEAO ka dalajɛ o dalajɛ u bɛ fara n ka fɛn fɛn kɛ UEMOA bɛ kuma la mais ni UEMOA ma ye kɛnɛ kan donc UEMOA kotibatiw n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye olu ma ye kɛnɛ kan an nana jateminɛ fɛnɛ kɛ an'u ye dɛmɛ ko kuma min fɔ k'u b'o o kɛ jamanaw ye bon n'i ye nin bɛɛ jateminɛ sisan anw nana mun jateminɛ CEDEAO ale kɔni ka kɔlɔsili bɛɛ bɛnna ko jamana mara c'est à dire ko kɛlɛ min b'an ka jamanaw kan ko foyi m'a tiɲɛ ko parce que ko kalafili dɔrɔn de ma kɛ c'est à dire olu yɛrɛ bolo jamana kɔni problème yɛrɛ tɛ yen mais kalafili dɔrɔn de ma kɛ n'i y'o jateminɛ u ye a kɛ i n'a fɔ ko kɛlɛ mun bɛ farafina kɔnɔ bi a sirilen bɛ bɛɛ y'a fanga ko dɔrɔn de la ani kalafilibaliya an y'an yɛrɛ ɲininka sisan mɔgɔ b'i to i yɛrɛ ma ka nin jate modèle kɛ cogo mɔgɔw bɛ ka sa yɔrɔw bɛ ka minɛ e ko halisa ko élection kɛbaliya an b'o de dɛmɛ kɔnɔ e wuli élection bɛ kɛ maintenant n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i bɛna ye CEDEAO kɛra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko ale sinsin bere min ye protocole additionnel u ye bɛnkan mun ta bɛɛ ya fanga kɔnɔ ko mana kuma min fɔ olu bɛ baara kɛ ni o de CEDEAO de fɔ donc olu b'u ɲɛsin o de ma ni dun ye jateminɛ kɛ CEDEAO ka o protocole additionnel min n'an b'a fɔ a ma ko min ye bɛɛ ya fanga ni fanga marako ɲuman ye CEDEAO bi i cogo o de kɔnɔ ka taa jamanaw ɲɔrɔ kuma fɔ jamanaw pilati la alors que CEDEAO tɛ jɛkulu ye jɛkulu min kan ka kuma jamanaw ka yɛrɛya kan jamana ka souveraineté u ka yɛrɛya de awɔ mais olu b'u ka jɛkulu olu bɛ kuma jamana minnu ka yɛrɛya b'u bolo u bɛ kuma olu de tɔgɔ la donc n'i nana nin jateminɛ i bɛna ye tubabukan na fɛn 2 de bɛ yen minnu tɛ kelen confédération bɛ yen fédération bɛ yen confédération na jamanaw bɛ jɛ ka baara kɛ mais jamana bɛɛ n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ to ɲɔgɔn bolo wa ni baara min bɛ kɛ jamanaw bɛɛ de bɛ jɛ k'a fɔ k'an ka nin kɛ mais fédération na jamanaw mana fara ɲɔgɔn kan fanga dira minnu ma olu bɛ décision dɔ ta bɛɛ tɔgɔ la o CEDEAO bɛ k'o de k'anw na k'a sɔrɔ CEDEAO tɛ organisation fédérale ye mais u y'an sɔrɔ o la cogo di u ka baara dɔw bɛ yen tubabuw y'u nɛgɛ ka wari d'u ma ka CEDEAO financer ka Union africaine financer ko aw ka bɛɛ ya fanga min bɛ aw bolo an b'a jukɔrɔma cincin ni fɛn dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko principe de subsidiarité c'est à dire o la aw mana kuma minnu fɔ n'a y'aw sinsin o kan anw b'a to aw bolo n'aw y'a bila yɔrɔ min na anw fana b'a ta yen u y'u to de la ka na farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn ye farafina yɔrɔ o yɔrɔ n'o bɛ kuma nanzarakan na u nana fɛn dɔ dilan ko kalimukalatigi mun bɛ kuma o tigiw tɔgɔ la u y'o ta k'o di faransi ma minnu bɛ anglɛkan fɔ u y'o ta ka di Royaume-Uni ma o anglais fɔlaw ma donc an ka diɲɛ kungo o kungo olu de bɛ o sɛbɛn fɔlɔ ka t'o kuma ɲɛfɔ sanfɛ donc alors que n'i ye farafina dugu jateminɛ an tɛ Nations Unies kɔnɔ o de taabolo in kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Faransi ka Mali ka problème ta ka diɲɛ bɛɛ da don a la o sɔrɔla parce que Faransi de ye Mali kalimukalatigi ale de ye sɛbɛnni kɛ tuma min na Misumako bɛ sen na u ye jɔnmunda ninnu wele olu fana sɔnna k'u bolonɔ bila papier la ka yamaruya di Faransi ma ko MINUSMA ka na wa o sɛbɛnnikɛla ye Faransi o de kama o MINUSMA min n'ale nana Faransi ka sɛbɛnni na aw bɛ fɛ cogo di o ka taa Faransi contrôle la kuma o kuma dun bɛ fɔ o kɔnɔna na accord d'Alger fɛn o fɛn Faransi mana mun sɛbɛn kuma bɛ kɛ o de kan donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko conférence de Berlin min ye farafina tila k'a di tubabuw ma tubabuw fana filɛ ka principe wɛrɛ ta ko principe de subsidiarité k'o fana kɛ bere dɔ ye bere min b'a to anw tɛ se ka bɔ
tubabu ka bolo kɔnɔ fiyewu donc o de la ni irisiw tun tɛ Mali tun bɛ ci Faransi mana sɛbɛn k'a bila a tɛ sɔsɔ ni Angilɛ y'a sɛbɛn k'a bila a tɛ sɔsɔ irisiw jɔlen min kan kɔfɛ Faransi ye sɛbɛnni kɛ k'a bɛ kungo lase Mali ma irisi ko k'a tɛ kɛ walayi bilayi ni irisi tɛ sisan b'a sɔrɔ Mali tɛ yen a fɔ irisi ka cɛ Sini bɛ yen nɔ an kana kuma mun ta la ka fɔ dɛ Sini ta bɛ yen mais an bɛ min ta kalama kosɛbɛ o ye irisi de Sini bɛ to ka na kuma kelen kelen mais n'a danna Sini ma ɲɛ an b'a sɔrɔ n'a kɛra an na dɛ m'o fɛnɛ f'i ɲɛna dɛ irisi min ye min kɛ an k'o fɔ ba ye ani Sini tɛ kɛlɛ la an bɛ ɲɔgɔn fɛ ani jamana caman bɛ ɲɔgɔn fɛ mais jamana min y'i kɔ da an diɲɛ bɛɛ kɔ la anw kama k'i kɔ da Faransi la ko ninnu ka jamana tɛ ci o de kɛra irisi a y'a ka veto de poser ko Mali tɛ ci sinon ɲɛmɔgɔ y'a sɔrɔ u ka la doctrine de la responsabilité de protéger kuma min na kuleli kɛra n'an mana Mali talen bɛ otage la yan nɔ dɛ maliyɛnw bɛ ɲangata de bolo sarasiw kɛlen bɛ ka taa Wagner de ta dɛ u bɛ ka mercenaires de bila ka baara kɛ o kuma in gansan u tun bɛna Mali filenkolon ci i b'a fɔ o ye Libi ci cogo min mais irisi de y'i jɔ an kɔfɛ o kuma fɛnɛ fɔ n'o ye parce que n'an bɛ taa ni ko min bɛ don min a b'o kuma fɔ donc irisi k'i jɔ an kɔfɛ o de fusara ma sinon ɲɛmɔgɔ y'a sɔrɔ Mali ko a banna pewu a kɛra ninnu sago donc CEDEAO kɛra jɔnw ka tɔn de wari min bɛ ci ale ma o principe de subsidiarité dun Union européenne de b'o kɔfɛ donc n'i y'a jateminɛ o kɔrɔ farafinna tilako filanan o de bolo dalen principe de subsidiarité k'o tɛnkun ka bɛn protocole additionnel ma o de la an y'a fɔ ko Mali ka bɔ protocole additionnel la a mɛnna a bɛ san 2 bɔ n bɛ k'a fɔ mɔgɔ tɛ k'a faamuya protocole additionnel ye CEDEAO jahadima yɔrɔ de protocole additionnel ani CEDEAO yɛrɛ texte tɛ ɲɔgɔn ye sira la faranga de don c'est comme CEDEAO bɛ yen mais faranga fɛnɛ bɛ yen n'i sɔnna i b'a signer ko CEDEAO ka principe de gouvernance a n'a ka démocratie i b'i kun n'o kɔrɔ wa an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn y'a signer a bɛɛ y'a signer k'u kun n'o bɔrɔ de kɔnɔ donc o de la Mali bɛ se ka bɔ bi o protocole additionnel la n'a y'a diya a bɛ to CEDEAO la CEDEAO sigilen bɛ fɛn saba dɔrɔn de kan mais u t'u da don an foyi la u da don jumɛn na ko protocole additionnel de bɛ k'an sugu ta Nigeria président a ye kuma min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ mais mɔgɔw tɛ fɛ k'a tiɲɛ de mɛn a ko a bɛ ka kuma o kuma fɔ a ye bolonɔ bila protocole additionnel min na a b'o kɔlɔlɔ de la wa o de b'a to o de bɛ yamaruya di u ma u ka kuma an place la k'a kɛ hali min n'i ko min o de bɛ kɛ mais munna e bɛ t'o la o protocole additionnel o bɛ jamanaw ka yɛrɛya de contrôle la parce que e tɛ se ka décision ta mais n'olu ye min fɔ u bɛ tɔw bila u b'o kɛ donc nin conférence sen fɛ u y'o tɔ de da kɛnɛ kan k'olu tɛ dɛ a y'o bolonɔ bila papier min na ko protocole additionnel ani principe de subsidiarité min b'a to ni CEDEAO ye ko k'a b'a ci kun dɔrɔn Union africaine yɛrɛ b'a ko bon an fɛnɛ b'a ci kun cɛ la hali ni jo b'a la Union européenne ma k'a y'o tɔ digi dingɛ kɔnɔ o principe de bɛ sen na bon fo mɔgɔ ka ninnu dɔn parce que mun y'an sɛgɛn kɛlɛ in na mɔgɔ kalannenw olu de olu ka bɔ ka nin ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna u k'a dɔn fɛn min ko ninnu sigilen bɛ cogo min olu yɛrɛ de b'o fɛnɛ fereke k'a ɲagami u tɛ ko ɲɛfɔ a ɲɛ ma o kuma la i bɛ yɛrɛ ɲininka est-ce que mɔgɔ kalannenw yɛrɛ jɔn b'i to yɛrɛ ma ka taa wari minɛ ka Afrique sulu ta donc maa minnu ye protocole additionnel signé bɛɛ y'u ka jamana janfa c'est l'accord trahison wallahi bon u ye wari de minɛ CEDEAO ye wari de minɛ Union africaine ye wari de minɛ wa ɲɛmɔgɔ ye wari de minɛ pour que ka principe de subsidiarité don ka tila ka protocole additionnel ta donc an minɛnen don an kan ma tuguni k'i t'i bolonɔ bila papier la papier min bɛ e yɛrɛ kan minɛ donc o de la a bɛ san joli bɔ n bɛ k'a fɔ an ka bɔ protocole additionnel la an ka bɔ protocole additionnel la parce que a sirilen tɛ CEDEAO la olu yɛrɛ ko addition faranga protocole min farala CEDEAO kan baara kan n'i ko k'i tɛ faranga la bɔ a la donc an bɛ se ka bɔ o la o t'an bali k'an ni CEDEAO jamanaw tɛ don ɲɔgɔn kan o t'an bali fɛnɛ k'an bɛ bɔ fɛngɛ la mais i bɛ bɔ protocole additionnel la n'o ma sɔn o ma ci k'i to jagoya de don wa ni ye n bɛ fɛ bɛɛ k'a faamuya ko an ka faama minnu y'u bolonɔ bila ni papier la wallahi bilahi u taara an ka jamana kun don bɔ cɛ cilen de k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya don bɔ cɛ cilen na o de kama n'a fɔra ko est ce que CEDEAO bɛ sɔn wa e ma ye dɔw b'a question poser ne ko ni CEDEAO banna dun bon est ce que nin kɛ don nin fɔra maliyɛnw ɲɛna Burkina ka ɲɛmɔgɔ ye nin fɔ Burkina dɔw ɲɛna wa bon a ye nin kalan jateminɛ ninnu de ye mɔgɔ kalannenw ye minnu ye jamanaw coron tantɔ mɔgɔ bɛ t'i bolonɔ bila ni papier modèle la i bɛ t'i i yɛrɛ minɛ papier o ma nin kɛ foyi kama wallahi bilahi wari ko dɛlili an ka ɲɛmɔgɔw tɛ se foyi la tɛgɛ jan est ce que o kuma dɔn i t'a dɔn i b'a tiɲɛ mun na parce que i filɛ k'a fɔ kalan ni kodɔn tɛ kelen bon maintenant non mais ne bɛ mun f'i ɲɛna ninnu c'est à dire n'a fɔra a bɛ digi mɔgɔ la minnu ye politique baara daminɛ dans les 30 ans u y'u ka jamanaw su dɔ de o n'anw tɛ ka bɛn o parce que on n'a pas la même façon de voir les choses diɲɛ kɔnɔ ni fɛn fɛn nana e k'a jateminɛ ni bɛna taa an bolo bila ni papier mun na a bɛ se ka fɛn jumɛn tiɲɛnen sini traité serval jɔn na maa signé ten k'an se kungo ma i bɛ kama na ka na tɔ nɔɔni ka barika lada anw ni ala cɛ ni transition tɛ ɲɛmɔgɔ t'a sɔrɔ an su don de mɛ ɲɛmɔgɔ t'a sɔrɔ an ka ko banna pewu Mali yɛrɛ tun tɛ yɛrɛ jamana min kɔnɔ e sago t'a la i tɛ ka armement san hali ka sécurité des services de renseignement tubabu b'a kɔnɔ i tɛ se ka décision foyi ta u ɲɛna ma n'u ko min o de don wa u b'u mɔmuso ka ganforo la hali n'u y'aw faga u tɛ kiri
donc n'i y'o jateminɛ i bɛna sisan filanan na a ye principe de solidarité ɲɛfɔ kosɛbɛ a y'o faamu i bɛna sabanan na Bazoum bilali ni ala ye Niger autorités ci u ka Bazoum bila o y'u ka ko bannen pewu o ye AES cilen non mun bonne nouvelle kodɔnbali bonne nouvelle o kodɔnbali bonne nouvelle o de kama n'a fɔra ko analyse ye jateminɛ de Musa pour que k'a faamuya ko bonne nouvelle tɛ Alassane Dramane ni Macky Sall ni Patrice Talon olu ban ka taa nin réunion na o la u tɛna se ka CEDEAO ka décision tɛ se ka UEMOA engagé donc n'u ye Bazoum libéré CEDEAO b'a ka frontière labila mais u bɛ mercenaires de ladon Niger Alassane Dramane ni Macky Sall ninnu ni Patrice Talon ninnu olu bɛ ɲɔgɔn b'a ko UEMOA ka sanction tɛ wuli o b'a sɔrɔ u sago sɔrɔla Bazoum bolo sanction min ka jugu ni sanction bɛɛ ye o ye sanction économique de n'o kɛra kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ Niger kaw minɛ u bɛ révolter régime contre la wa u sago bɛ sɔrɔ Niger autorités u ka ko bɛ ban pewu wa o ye AES ko bannen Mali ko bɛ ban o sen fɛ Burkina ko bɛ ban o sen fɛ parce que an seginnen yan kɔ de ala kana kɛ ten donc Bazoum bilali ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ a ka sa ye Bazoum kelen ka fisa Niger mɔgɔw ni yan ninnu bɛ se ka t'u sigi cogo di ka Bazoum minɛ ko kɛ Niger ka population mɔgɔ miliyɔn joli ko k'olu ni tɔɔrɔ ko ni Bazoum ma bila donc mɔgɔ kelen ni o ka fisa ni mɔgɔ 100,000 ni yan o mɔgɔ 100,000 min votera Bazoum ye Bazoum ni bɛ fisa n'olu bɛɛ yan comment on peut vouloir ni yɛrɛ tɛ est-ce que ni sera mɔgɔ yɛrɛ b'u yɛrɛ kalama mɔgɔ bɛ se ka nin fɔ jamana ma sabula ka kɛɲɛ n'u ka laseli dɔ ye waati dɔ la u tun bɛ ka ko ka segin an kana segin a la ɔ sisan ka b'o la ko ka wuli ka ko k'a libéré ko k'a bila Pape nin bɛɛ ye nɛni de ye a bɛ se k'a fɔ cogo di mɔgɔ min kɛra sababuya ye ka terrorisme tɛmɛ k'a fɔ ko terrorisme fɔrɔlen don ka tɛmɛ ale ka armée kan maintenant o minɛlen ko a k'a sigi fanga la o ma ɲa ko k'a bila n'u y'a bila a bɛ tila ka sigi fanga la n'a ma kɛ n ka ko bɔ n'u ye Bazoum bila ni Bazoum ma sigi fanga la n ka ko bɔ bilahi u bɛ Bazoum bila u bɛ tila ka coup d'état kɛ ninnu na ka Bazoum sigi a nɔ la cɛman kelen ka serment kalan u b'a fɔ k'an sigi a nɔ la an ye min fɔ a b'a kɛ c'est pour faire d'une pierre deux coups e ma ye ko a b'a bila et puis élection tɛ mɛn yɛrɛ a b'a kɛ yɔrɔnin kelen pour que nin kuma ka ban o de y'a to an y'a fɔ le retrait immédiat du protocole additionnel de la CEDEAO i bɛ se ka sɔn nin ma cogo di Bazoum bɛ bila dɔrɔn u y'u mago ɲalen parce que u ka sira tɛ Niger population yɛrɛ la sira t'a la mais n'u ka sira b'a la u b'a fɔ ko u bɛ Niger attaquer Bazoum kelen nɔfɛ ɔ n'u ye Bazoum bila c'est fini u bɛ Bazoum sɔrɔ u bɛ mercenaires ladon u bɛ sanction k'u la u tɛ hinɛ u la hali ni Nigérien bɛɛ sara parce que Faransi mago bɛ Niger dugukolo la hali ni Niger mɔgɔ ci tɛ yen parce que c'est leur intérêt vital qui est en cause donc Bazoum bilali o kɔrɔ ko Niger cira de o tɛ Niger arrangé non n'u y'a kɛ dɔrɔn c'est fini pour eux c'est fini n b'a f'i ɲɛna n b'a compter k'a bila ala kana kɛ dɔrɔn n'o kɛra o y'an sigilen kɔ de maintenant kɔrɔ de ko AES ko banna pewu Faransi sago sɔrɔ la parce que o la tuguni Niger bɛ kɛ terroriste donda de ye tuguni ka Mali déstabiliser et c'est fini o y'an sigilen de y'an kɔ wa Kidal bɛ libéré o sen fɛ parce que o la Niger ka armée tɔ ani mercenaires français u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na surplus kɛ Mali frontière la contre l'armée malienne. On va accompagner. Kidal finit libérer. La libération de Bazoum va entraîner la libération de Kidal et la déstabilisation du Niger, du Mali et du Burkina. Mais c'est fini. Bazoum, donc tu vas voir que la libération de Bazoum, on donc Bazoum blali nous ya blanya fiana tuko mina Alassane Dramane ayi bangata ni ko ina ani Macky Sall ani Patrice Talon bina ko CEDEAO décision ta ko CEDEAO ta mi ni yemwa te yemwa itara donc bu kerete tunu ka warla c'est pour cela amina ni proposition to donc ola abina ka fo yani CEDEAO kan ni wati nche wati ndora kuma gwana kamina warji manima warbe di Burkina ma donc aya isa ka fo ko war ko kuma ima wo CEDEAO da abora France de da parce que ale ka intérêt bi voilà donc c'est là où quand vous avez demain que élection kola ani on ko dugu flaté o demain ni bina keto ye u ka représentant français munumbi valet français munumbi anga jamana kono u bina olu da do kumana parce que ko bo kanga élection organisée parce que keleme ka fo u ka mo munumbi Mali la ani Burkina ani Niger kuni élection kera doron u budde o bina wartuma u ba to ame français fala u mo be gien waro warla wadi pour qu'on gagne l'élection. C'est fini pour ces trois pays. Donc, c'est pour cela, c'est très important de faire nous gagner. Ola, amena ko solution là. Mune kanga ke mumba mbone bekon. A follow les pays de l'AES là. Ayuja amuja uka warglan jona. Ka warglan jona. Uka warglan, uka union monétaire de l'AES uka bo iye mwa kono. Jona ni wart seka na biebula ma seka glan.
u ka nɛgɛjurulama dilan f'o ma ko monnaie digitale fonctionnaire ka sara ni o ye grossistes fɛnɛ bɛ di olu ma maintenant taalen ɲɛ u b'a papier lama dilan quel que soit mais u ka bɔ français pas ne y'o de fɛn na sa eko ko an ka sira foyi t'o la eko ko tɛ farati ko de ya farati da bɛ fɛn fɛn na anw da tɛ o la anw ko an yɛrɛ de ka banque sigi an yɛrɛ ye an yɛrɛ de kan ka wari impression kɛ an fɛ yen est ce que an mago bɛ farati ka tɔgɔ da an ka wari la bilen yan eko ye Alassane Dramane ni farati ka tɔgɔ dalen ni an t'a la nin ye dɔrɔn ka CFA tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ eko de ye mais mɔgɔ dɔw ka jateminɛ la n'a fɔ an ye journaliste dɔw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wariko ko an ma se wariko ye fɔlɔ ka da mun kan ko jamana fila min bɛ n'an n'olu bɛna jɛ ka wariko kɛ ko olu fanga tɛ se ko ni kɔni ko sécurité ta fan k'olu bɛ sɔn ko mais wariko ta fan k'olu bɛ jɔrɔ wa mɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ ye lateli dɔw kɛ ko yala ko minnu bɛ yen n'olu ka wari caman ye français fɛ n'o bɛ wari bila ko ni wari falen kɛra ko yala k'olu ta bɛ kɛ cogo di. o ye mɔgɔw ka kuma fɛ ça tɛ olu tɛ foyi ye quoi c'est à dire minnu ni wari caman b'u bolo n ye dɔw ye ka jateminɛ bɔ mais c'est loin de la cohérence c'est à dire ni jamana bɛna ka wari falen jamana b'a fɔ ko n bɛ n ka wari falen CFA hakɛya min bɛ bɛn ne ma u b'o tan ni mɔgɔw ma mɔgɔw k'u ka wari falen ça c'est rien o kɔni c'est comme an bɔtɔ fɛnkɛ la Mali wari la ka na CFA la o kɛra anw ɲɛna yan maintenant wari minnu tun bɛ minnu bolo ne yɛrɛ tanti dɔ tun bɛ yen a waati la wari miliyɔn 5 tun b'a bolo Mali wari la a nana falen CFA la mais kulubalilaka dɔw de tun ye wari mara k'o t'u ka wagandɛ kɔnɔ yen nɔ san 5 kɔfɛ ka t'o wariba bɔ k'o to ko n'o bɛ yɛlɛma o y'a sɔrɔ a wagati banna donc n'a morali ko k'a bɛ kɛ a bɛ ɲɛfɔ de k'a fɔ ko wari b'aw minnu bolo a ka franc CFA a bɛ bɛn nin wari hakɛya de ma donc jamana bɛ a falen ka sɔrɔ ka taa ni baara tɔ ye maintenant a tɛ se k'a kɛ ten dɔrɔn k'a fɔ ko bon franc CFA min b'aw bolo a kɛra wari fu ye mais wagati dɔ de fɛnɛ bɛ di wagati min bɛ di o baara fɛnɛ bɛ kɛ n'u ni banque o ye kelen filanan kɔfɛ mɔgɔw bolo ko wariko sirilen tɛ wari kalan na sa wariko ye décision politique dɔrɔn de ati min b'a sigi sini bɛɛ a b'a fɔ mɔgɔ bɛ wari kura la a bɛ décision ta papier bɛ bɔ k'a kɛba kan hali ni muru kunkolo bɛ tɛmɛ a kan c'est une question de décision politique ça n'a rien à voir avec l'expertise des n taara chantier ko kɛ dɛ n ye nin kɛ ça n'a rien à voir u bɛ nɛgɛ ka mɔgɔw kunkolo fa bo la comme ça personne ne comprend rien ni mɔgɔ min nana nin t'e ka domaine ye dɛ c'est des experts wari ko sero la n ko wari yɛrɛ ye fɛn falen ta de n'an bɛnna ka ca e ka fɔ ko bɔn ko nin ye bigi ye bon ni ne y'o falen e ma o bɛ bɛn dɔrɔmɛ 10 ma ou bien e ka bigi ne bɛ nin cahier di e ma e bɛ bigi di ne ma c'est n'est que l'échange wari nana o la mɔgɔ bɛna mɔgɔw tromper ni fɛn jumɛn wari ye convention dɔrɔn de c'est une convention bɛnkan de don n'aw bɛnna ka kama o bɛnkan bɛ kɛ papier mun ye aw de bolo wari don wa fɛnɛ b'a fɔ tɔw ɲɛna ko wari de don a b'a imposer rien n'empêche ces 3 pays k'u ka wari dilan foyi t'u bali c'est une décision politique a tɛ laginɛ bolo la hali n'a y'a sɔrɔ CFA wari 5000 bɛ bɛn laginɛ wari 5000 bɛ bɛn CFA wari 50 ma o ka wari t'u bolo maintenant dɔw bɛna fɔ n'a kɛra mun kɛra Moro Sékou Touré la o san mais ce n'est pas la même chose quoi que ce soit n'i ye wari dilan i bɛ wari mugu fɛnɛ dilan mais i b'a nɛgɛjuruma yɔrɔ fɛnɛ dilan donc Papin wari dilannen tɛ koba ye maintenant minnu Faransi taara minnu kalan dɛ n'u ka kalan ma labɔli kɛ olu de b'a tɔ fɔ ka gɛlɛya mɔgɔw ma sinon gɛlɛya foyi tɛ wari dilan na c'est une question de décision politique ati min b'a fɔ sini bɛɛ n bɛ fɛ ka Mali ka wari dilan a b'a texte bila ka taa CNT la an b'a voter ni semaine kɔnɔ dans 8 jours ou 15 jours projet bɛ promulguer wari mugu bɛ bɔ Mali la bɛɛ bɛ t'i ka wari ta c'est une question de décision politique maintenant u bɛ k'o fɔ ko wari nin t'an bolo wari bɛ jɔn bolo Faransi tɛ yan wallahi bilahi 3000 milliards d'euros o de juru bɛ Faransi la ba kuma wara datugu bɛ jɔn datugu o de juru b'u la 3000 milliards d'euros 3046 milliards o de juru bɛ Faransi la et n'a fɔra ko bɛna anw fɛnɛ bɔ dingɛ kɔnɔ o bɛ kɛ cogo jumɛn hali sisan en 2024 u bɛna 270 ou 275 milliards de juru ta k'u ka baara kɛ n'o ye maintenant a bɛna fɔ halisa ko o bɛna anw dɛmɛ a bɛna an lawuli ka taa min n'u ko mɔgɔw kunkolo tɛ baara kɛ yan e ba min kun b'a bɔ wara datugu o bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta datugu a Faransi ka entreprise bɛɛ datugulen filɛ wallahi si les pays de l'AES n'u y'u ka wari créer quelque temps tɔw bɛ don a la ni Faransi ma wulu k'o sara la i ka fɔ ma bon n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna Mali ni Niger ani Burkina u bɛ sira min fɛ n'u continuera fɛn bɛ dabaya la Faransi d'ici le mois de janvier u b'u bɛɛ kɛ avion kɔnɔ ka na di an ma yan min ka di an b'a ne ma ko de f'i ɲɛna ne m'a f'i ɲɛna n ko Faransi bɛna yafa deli anw fɛ yan yɔrɔ ye kuma in fɔ a don mɔgɔw kɔnɔ ko fatɔkan don a tɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin yan n y'a fɛn fɛn fɔ n ko an k'u gɛn o gɛnna Musa Faransi vidéo natɔ o ma nɔgɔn dɛ jumɛn o kɛ a caman bɛ kuma na o tɛ kuma na yan n'u m'u sigi ka na n'u ye a ka fɔ ma tu la France devant l'intérêt de la France Bilali fa n'u mago jɔra la o b'i pan o b'a avion fɔ kelen bɛ o b'i pan o b'a avion fɔ sisan Mali la bon ne de y'a f'i ɲɛna ale bɛ jigin sanfɛ mais dugumala ni Mali ni
Ni Mali ni Burkina continuera ni sera fait. Janvier be ban au plus tard mois de février. Ni fait avec un nini. France ba pedo avion wono kan ko kuli. Ah oui, beje Chili be do c'est do kan. Ngo France bina ya pas délai en fait ça. Ils n'ont pas le choix. Ala ko ke. Ni ala sona non, c'est-à-dire ou bina kedi. Ngo ko palo siri le me ma faut bien na ko la Chine ko le Mali n'appartient pas à la Russie. Kolo de fatien patien. Ayo fo. Parce que ni en terre nous ti palo ça. Papa, c'est-à-dire même pas mon qui nega ko. Nous ka entreprise ou ka usine a pepe palo farafinade. C'est-à-dire c'est des coxers. Mo be coxera ke ka so yini ngadi mo ma tumna ni. France fene farafina coxer ni. Bo France ka entreprise be fonctionner au deka. Na wa mo be nagini na. Olu de ka nagini sa ku ka tono daka. Katla ka fere on ma fere tout wala. C'est pour cela que tu vas voir que France bi servi ni patronat nous ni chambre de commerce ou di ka André. Et même le problème ani la Guinée faut te kan la Guinée ta juga ambora embargo la dron un commerçant ba be ta Côte d'Ivoire ou ta Sénégal parce qu'ils sont des mèches avec la France. C'est pour ça même profiter de fait ka faut assimiler na un président ne be fait aka patronat mo wole parce que patronat nyamo be tra mi na mane kumulomni ayamane kumulumni donc asilinga patronat nyamo wole ka patronat mo wole jamana be dingela yakono aw bulamba ke todi ka kwa kono akana barrière do anuche ay na nga nyefo nyoko na wo mo be no amina o ka ke patronat maintenant o be feka femu ke fere mi be aw kono pour que malika bonna anga ko nyoko na akano jatira aka dîner do organiser ka funyana bo kuma aw de patron yi patronat de aw de opérateur économique yi anga si aw be min do jamana la min ba to war mu bina malila min ba to opérateur économique be lafia aka solution mi aya foyena donc coup d'obédable là. Tu as vu quand on a commencé à annoncer le premier ministre du Burkina, il vient de le faire. Il vient de le faire avec le patronat. Il faut une condition d'opposer. Et à cette période, le président Assimi Baramunda avec les gouverneurs a continué à faire. Et réunir tous les gouverneurs tous les 3 mois. Ou bien, à Kake, ni 3 mois, il y a ni 3 mois, à ta conseil des ministres de Mali et région là. Gouverneur au final a pour tourner le vrai sens à la décentralisation que les gens parlent. Est-ce que tu as Kidal 600? Quand Mali gouverneur be ou quoi on a rencontré Kelinga Kidal. Au sien fait, on veut pas à ta conseil des ministres Kelinga. À bola à watcher le ta conseil des ministres de Gachigasu. Conseil des ministres de Fenagata Kai. Maintenant à Kito la gouverneur ou la mêlée qu'on fait. À Kato patronat fait la main. Là matière que kalo à kalo tawa. Pour voulez pour la main. Fait même au boulot na métier pour quelqu'un Mali bonheur là. Maro na fa boke Jawara Malien tukur. Olu do be se ka proposition nyana makayo. Parce que proposition nyana ma mungulu nu boke. Ni asimi wolo ko kai. Munguru be munu be se ka proposition nyana make. Mais patronat ere nyemo ka tabulo mane kumulo me. Vraiment ne ma so ayi quoi, ne ma so. Wa alors que amba do patronat directement min di ayrema. Nous y barako kono papa siga tala ou fene joro be jamana kono so opérateur économique joro kay ko joro non le patronat m'a créé mais ni mi mago de ka patronat la be franci ka barake woni franci ka barake unu ka commerçant bi détruit de ba mi no dade awere bulu mule be tika ke mais imagine patronat de Burkina do ere ko ulu be warbu ere à hauteur de 75 milliards pour venir aider le pays aka patronat mais qui ambere jamana de ulu fene be jago de don olu be war ñini de don non soro be gela parce que il faudrait que anga bere impliqué problème gérer là tu sais que quand tu vois le ministre des finances anga ministre des finances Mwambade il maîtrise beaucoup la finance ça c'est clair sans nous mais à l'économie il faut départager les finances de l'économie il faudrait qu'il y ait un gouvernement qui est l'économie à part et qui est le ministère des finances à part ça nous financier donc mais l'économie papa on a tout le temps fait ces erreurs qu'à financer l'économie de nous alors que un changement de paradigme financier l'économie de nous parce que ça nous met à avec le côté médiocre de l'économie avec Jacques performance. L'économie c'est une autre dimension en matière de gestion du pays. L'économie dans un pays en crise, on devait avoir le ministère des Finances et le ministère de l'économie à part. Parce qu'on a vu déjà que Mali a un programme. Si on avait l'économie à part, les finances à part, donc je vais conclure pour dire que il faut que vous pour que vous espace aérien maîtrisé. Pas facturation téléphonique qu'il faut. Ni Mali ni Burkina ni Niger mais ils vont battre le record. Imaginez que le Mali et le Niger, Burkina,
chacun dans son pays, qu'il instaure la facturation d'1 franc par minute de communication qu'a bila jamana ka wagande kono parce que u bɛna wari créer. N ye Mali ka fiyɛ na. Le Mali aura au minimum 1000 à 2000 milliards par an sur le plan de la facturation téléphonique. Sinon, c'est 5000 milliards. 2000 milliards par an. 2000 milliards par an au minimum. Et maintenant, Mali qui est là, kaka tellement malitel. Comme mine, Marocain, on a coca et maintenant, ni Mali, 1 franc par minute de communication. À quoi tous les jours au minimum, on a 4 à 5 milliards tous les jours. Sinon, 7 à 14 milliards tous les jours qui est fait. Maintenant, il va falloir il y en a bon. Brusquement, un poster d'abord. Moutou, vient établi. Moutou, vient établi. Mais immatriculation, mais bébé n'a ni qu'un numéro. Bébé de logiciel qui est mon nom. Mais bébé ta déclaration qui a fait un bibou. Bébé immatriculé. Ou bébé ta déclaration mais à partir de ton immatriculation. Allez, son bibou. Au final, toi, il y a quoi que ou alors, papa, qu'on a dans ni monnaie digitale. Ka wari ke nega juru sira lama. Yurgu banao. Ebo chien to. Ya chien ba mi ka war mu de ba tige kono alfa. La fura kapta nega juru ni fe ebo wonyam de. Ce serait très difficile de corrompre. La Russie déjà est sur le blockchain. Maintenant il y a une grande révolution dans le monde. Am teka toto di OMS manabo ango organisation mondiale de la santé. Olube minke kamboke. Organisation mondiale du commerce. Olube munke amboke. Organisation mondiale de tout afin fait amola. Mais en vrai, on veut évoluer trop maintenant, on a mon quand chima soué, quand on parce que tout simplement, Marabaga mouille Mali ni Jamana no mara, Moutoura deli drone la, Girebuya, et ma agetin ne fama ba denebe, koto la blenimi dente glomina, ou bien drobutale, ou bien au corto et beau gachile. Et voilà, miaka, aide au développement. De même, mais couille, kouka ke fantauni, ou voir des milliers coups. Si ça veut dire, n'a pas de l'ail, au loco, à table. Ilahi, l'ifin dini makigata di mama, c'était mam, Elia dou. Ala bi kon nagashi ki nagashi. Ah? Ay o ma deli ga korbo. Ah, o chama o fen dila ema. Ta di nima. Ah. Fantan ta ni ta duma. Ah. Ni ta dima. Ni ma di ni a dum pila ibe nagashi. Fama ko chaja manai ngona de. Ame ngode fama chama nagashi. Ore fama chama nagashi. Ati korbo e kanga munu ma hake duma. E bolu ga hake. Ah. Maine. Donc ore ba to fama chama me. U ko te barka. Wonu bora fama la dore ba ku be nyoke. Sinon fama sero ma. Mo ala ka di drone do. O hakini na bi se ka minga e ko ke ban. To noni hake fe. Voilà. Donc sur le plan de la CEDEAO, ni de a conclusion malien be ka famia. Ka fumu daga dana. O yanga war glani. Basum blali ko kuma u ka bo kono. Wa election ko kuma CEDEAO era do ko Mali mun ke ko to mun ke. Mais papa mu en da ban ban bela. Ni be kono CEDEAO mate ka fo ko Mali ni ci ko kidal libéré la. Ibaro mi se ba. Kuko ko kidal libéré la. Kuko. Par-il. Fama dum to ko se dum yale fe ku. Ay, ce n'est pas qu'il y a pas yale fe. Mais ni horo ya yake. Maintenant na kana jamana mi kama. O jamana kele plainte do France kama ko sponsor officiel do. Imo deme. O jamana kele ministre ge. O ministre tale o norobla. O bara kele kanya itofu. Ni o kala kam ko ba do. Ko kele ko ministre e yoro munun bla. Kantaran ci ko ga mo fa. Ko ga kele wuli terroriste mo groupe armé ulai. O ga ko fata de ta. Nous avons fait donc au cours de an a yɛrɛ nɛgɛ quoi Mali Burkina Niger ko n'u yɛrɛ nɛgɛ u tɛ jate démocratie wa mɔgɔw ka tila t'u ka démocratie la mais peuple de mako b'u ka action na n'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ ko ja mɔgɔ ye ko ils sont démocratiques c'est faux le politicien français francophile formé par la France n'a aucune considération pour le militaire a ka sira foyi ci la voilà que ne dabali bɛ ba u yɛrɛ b'a kɛ k'i b'i yɛrɛ comporter ko a ka fɔ ko tu es démocrate c'est faux ils vont jamais voir à un porteur d'uniforme un démocrate mais alors que vous voulez faire ça pour qu'il y ait un la kana alors que nos porteurs qui l'ont tepi en chiteken mais ni kuma fɔra ko ce ne sont pas des démocrates il va faut que une démocratie wolola de ayiwa donc voilà un peu toujours an bɛ tɛmɛ ni babu ye baro tɔ a man jan nka ɲininkali minnu bɛ yen n'an y'o lajɛ mɔgɔw tulo kan k'a fɔ ko an bɛna an da don olu la an ye belebeleba kɛ min ye CEDEAO ye o nana bɔra ka a décortiquer sisan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a yɛrɛ k'a fɔ analyse kɔnɔna la janfa bɛ ko in kɔnɔ wa ko in a jɛlenba tɛ nka hali bi a kala jɛji ɲɛma jɔlen na walasa ko a bɛ faamu cogo min na n'an tɛmɛna ka bɔ o la i bɛ Dramane ale ye discours kɛ wa discours a kɛyɔrɔ anw yɛrɛ y'o jateminɛ c'est comme i b'a fɔ komi filimu i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ kulu de sanfɛ a bɛ guerre kɛyɔrɔ de la a bɛ ka discours kɛ discours ni kuma caman fɔra an bɛ fɛ ka Honorable Foma ɲininka yala i bɛ ka nin discours ye e b'a bila ka taa sansi jumɛn non sansi wɛrɛ tɛ i bɛ ka discours la koyi i bɛ ko ale mago tɛ élection ko la ale mago b'a ka jamana de la i bɛ est très pratique c'est à dire ni min nana an k'o fɔ bani an ye
leçon fɛn fɛn fɔ an ye proposition fɛn fɛn kɛ Mali la yan i bɛ y'a bɛɛ ta k'a pratiquer. Donc i bɛ b'an lamɛn. ayi ale kɔni b'a pratiquer dɔrɔn il s'en fiche. Peut-être dɔw bɛ se ka ko jeunesse don mais il s'en fiche. i bɛ bɔra saya la i n'a fɔ Asimi ninnu bɛ bɔra saya la cogo min. Maintenant ale y'a ye a y'a faamu ko ninnu c'est-à-dire adamadenya tɛ ko fɛ quoi. e ma ye anw bɛ ka sumaya dɔw bɛ taa ka taa i sigi plateau kan ka dɔgɔyaliw kɛ aw cɛ ka taa front na ban. Mais on s'en fiche de la démocratie. Ne ko démocratie de bɛ jamana balo wa. jɔnni ye démocratie ye ka foro dɔ sɛnɛ ou bien k'i taara malo sɔrɔ o foro la yen. e y'o ye min démocratie tɔgɔ a ye malo dɔ sɛnɛ ou bien ka foro sɛnɛ. e droit de l'homme ye kulu jumɛn sanfɛ k'a ye yiri dɔ balo ye. C'est de l'imagination. C'est comme n'i bɛ 7e na n'an b'a kɛ maths la ko 2x plus 3y. Équation à 2 kɔni an b'o fɛngɛ minnu kɛ. Ou bien 2x moins 3x o bɛ bɛn joli ma. e ni x e n'a yalatɔ bɛ bɛn carré de kɔnɔ. Il serait na sogo masira ma tɛ voilà donc il serait na sogo il te faut voilà maintenant la démocratie là c'est X et les droits de l'homme c'est Y donc c'est des inconnus. On voit pas. Et t'as eu au bas pour Emma et te visibilité fouille là donc avec un nouveau papa bien galoni bien s'il est galoni kabilai sinon quel monde met en faire à quel moment créer place beba donc au français de beka mercenaires financiers. Il ne va pas attirer mais mon avec ça ni ballon donc il va pas hésiter. Donc les discours de Ibeka c'est des discours pertinents et moi j'approuve. C'est vrai en fait pas qu'elle est nablée mais moi on l'avait pragmatique donc en recanti agneshi kuma en agneshi kuma parce que moi là il faudrait qu'un mot capot faire le décono mon corps l'ameli on ne peut pas faire du nouveau avec de l'ancien c'est pas possible papa. Ça veut dire que fait un courant qui fait un courant ça. Tu fais un courant là, courant qu'on a mandi. Ce n'est pas maintenant, on peut faire un courant de l'année fait un courant. Et tu fais un courant de la main. Il faut être révolutionnaire. Et maintenant, il faut faire un an kuma fɔ wagati min na n ka faransi gɛn e ma an ka politicien dɔw k'ale kuma da la k'ale ko est ce que wɛrɛ tɛna kɛ mais il faut avoir confiance en soi. Exactement. Parce que fɛn min don diɲɛ ko ye ko fila dɔrɔn de i y'a kɛ ka ɲa i bɛ sa i m'a kɛ ka ɲa o tun i bɛ sa cɛ yanni saya ka s'i ma i bɛ se ka ɲuman min kɛ o kɛ saya yɛrɛ bɛ sa kuma c'est tout i bɛ se ka min kɛ o kɛ dɔrɔn parce que dɔwɛrɛ tɛ yen wa nin bɛɛ kɔfɛ saya de bɛ yen Mali libéré la o Burkina libéré la o diɲɛ yɛrɛ libéré la o après tout ça la an bɛ taa de Mitterrand ninnu bɛ min bi Modibo Keyita bɛ min ah général de Gaulle bɛ min Montesquieu ninnu ni Kirakiw bɛ min maintenant tout le monde va partir mais à l'époque ni fanga b'i bolo wagati min na i bɛ se min na o kɛ n'i m'o kɛ n'i bɔra la i bɛ nimisa o de kama a fɔra ko fanga ni mɔgɔ tɛ fila ye wa mɔgɔ man kan ka kulonkɛ fanga la fanga ye fanga de n'a bɛ den na n'a bɛ se ka mun kɛ a b'o kɛ donc moi je suis d'accord avec tout le discours de Ibé n y'a bɛɛ lamɛn du début jusqu'à la fin a ka acte yɛrɛ de c'est très bon et nous soutenons les autorités burkinabé, les autorités nigériennes comme les autorités maliennes. Ayiwa Fɔnba Musa toujours an bɛ Fɔnba fo kosɛbɛ a bɔra ka kuma laban minnu fɔ i b'a fɔ an kumana ɲɔgɔn ye yanni ale kana an ye nin baroni fitinin kɛ kɛnɛ ma k'a fɔ an ka ɲɛmaaw yɛrɛ fana ka jateminɛ kɛ kow la i m'a ye a bɔra sisan ka taa n'o sira kelen ye fo k'a nisɔndiya o b'a yɛrɛ k'a fɔ hakilinaw bɛ sira kelen fɛ ko a bɛ ɲina se cɛncɛn ma min ye Monaco a bɔra k'o ɲɛfɔ o tuma an ka kuma kɔnɔna na a da donn'o la nka CEDEAO ale min ye MINUSMA ye ale y'a kan minɛ laban cɛ Bamakɔ bi ka bɔ anw fɛ yan mɔgɔw yɛrɛ de mana ko taali définitive ko nin y'o yala maa bɛ se k'a fɔ kunun ni funasini kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ ka sira sɔrɔ i bɛ se ka mun k'ale bi ka maaw tɔ la arase nin bɛɛ la ne bɛ Ala de fɔ n bɛ segin ka Alahu Taala barika da ka segin k'an ka dugu maabaw barika da k'an ka maakɔrɔw barika da ka diinɛ ɲɛmɔgɔw barika da ka laadalamɔgɔw barika da jamana in sigilen bɛ fɛn caman de kan papin tubabu kɛlɛli fɛn 5 de don tubabu u b'an kɛlɛ politiquement u b'an kɛlɛ militairement nin y'u ka militaire tatɔ ye u bɛ k'an kɛlɛ intellectuellement an ka dɔnniya parce que tant qu'an b'u ka kan an tɛ bɔ nɔgɔ la tubabu nana ka na an ka dɔnniyaw ɲini yan nɔ k'an ka yiriw tɔgɔ ɲini ka taa an ka mɔgɔw ye tubabu min sara minnu nana recherche la mun sara Afrique kɔnɔ dɔ b'a 1000 sanfɛ an ka mɔgɔ ye mɔgɔ caman fa ko jinɛ tun tɛ tubabu don parce que u tun b'u dogo kana ɲɛɲini de donc il est important que mɔgɔw k'a faamuya ko MINUSMA taalen mun filɛ MINUSMA ma taa an ka hakili to jamana in na parce que baara de bɛ ka daminɛ sisan baara tun ma daminɛ fɔlɔ fo mɔgɔw k'a bila kunna ko guerre de libération nɔgɔya de t'a la quoi cɛ yɛrɛ ta yɛrɛ ɲini ani sarako tɛ bɛn an bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen bi papɛ bɛɛ b'a dɔn ko wari tɛ ka taa wari ka dɔgɔn circulation na o tɛ Mali kelen ye Faransi ta ka jugu n'an ta ye parce que olu yɛrɛ n'an bɛ comme mɔgɔw bɛ jateminɛ ko Faransi kelen de ma olu yɛrɛ bɛ ka dumuni tɔmɔ kɛnɛ ma ka entreprise bɛ ka datugu ye société baw bɛ ka datugu ye mais papɛ an ka bila kunna ko la guerre de libération a un prix à payer et que tout le monde doit payer n'a ye nin fɔ ni min wulila kuran bɛ ka tigɛ groupe ministre bɛɛ fɛ yen
fɛngɛ bɛ nin bɛɛ fɛ yen o ye tiɲɛ kɛ groupe bɛ yen nɔ ni groupe ma kɛ yen fɛnɛ n'u taara o faga dun jamana ministre kuturu mana taa faga dɔ fɛ o fɛnɛ a kan ka baara mun fɛnɛ kɛ a bɛ ka baara mun kɛ e bɛ k'o kɛ yan mun y'a fɔ ale kɛra ministre o kɔrɔ tɛ k'ale ni hɛrɛ dɔ ka kan e ni mun man tɛ o a bɛ jɔyɔrɔ min na o jɔyɔrɔ baara kama a bɛ protéger de mais ni dɔw ka kuma min i b'a fɔ ko ministre yɛrɛ ni fosi man kan n'i y'a ye taara jamana ministre la privilège dɔ de la kɔrɔ tɛ k'aw ta ni tɔw ye mais baara dɔ de bɛ d'i ma k'i k'o kɛ sinon a bɛ nafolotigiw fɛnɛ bolo o kɔrɔ tɛ ko courant di baliya k'an b'a cautionner dɛ non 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 transition kan ka courant ko régler transition min sera ka dugukolo ko régler ka Kidali minɛ transition min sera ka sanu ko régler ka loi kura ta transition min sera ka aéroport de Modibo Keita minɛ ka CMDT ko minɛ ka Comatex lawuli ka IMPP lawuli munna o tɛ courant ko régler a kan ka régler wa a b'a régler fɛnɛ sinon an b'a régler wa a degun min bɛ mɔgɔ kan an don dɛ an tɛ se ka fɔ k'an tɛ o parce que on est là pour résoudre les problèmes on ne peut pas se dérober de ça donc c'est pour dire que nin bɛɛ la ko wɛrɛw de bɛ nalen tuguni ko wɛrɛw bɛ na parce que guerre de libération n'a gɛlɛya de don a n'a kɔlɔ de don Chine tɛmɛna nin fɛ regarde à un certain moment Mali ni Chine ninnu an bɛɛ tun bɛ gɛlɛya kelen mais bi an ni Chine bɛ comparer à un certain moment les pays comme Indonésie u n'an bɛɛ tun bɛ situation kelen na bi u ma taa k'an to wa an tɛ baara de kɛ f'an ka bɔ baarakɛbaliya de kɔnɔ an ka mɔgɔ kalanni y'u ta kɛlɛ ni min dil'u ma u b'o minɛ ou bien dɔ bɛna ko kɛ f'a ka f'u ɲɛna k'a y'a kɛ tan ni tubabuw k'u ma ko min ka ɲi n'u nana u b'a fɔ ko bon ko a ye bolokoli dabila olu de bɛna fɔ an ɲɛna k'an ka nin dabila a ye planification kɛ a k'aw denw sɔgɔ ɲɔgɔn na olu de bɛna fɔ an ɲɛna k'an k'o kɛ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan e ni Ala cɛ maa kalannen ta ka tɛmɛ ko maa dɔ ka na f'e ɲɛna k'e ka nin kɛ tan e yɛrɛ t'a dɔn nin ka ɲi wa nin man ɲi an yɛrɛ ka kalan ɲaga jumɛn y'aw la maintenant ne o yɛrɛ kuma yɛrɛ fɔtɔ la dɔw yɛrɛ nana tiɲɛni tɔ kɛ n'a fɔra ko ka planification dɔw nana ko ka dɔ bɔ den sɔrɔ la ne ni Ala cɛ planification kɔrɔ tɛ ka dɔ bɔ den sɔrɔ la planification kɔrɔ de ko ka denw k'u sɔgɔ o tun b'an fɛ yen depuis tubabuw ta tɛ o parce que fɔlɔ la n'i kun den seré la cɛkɔrɔbaw tun bɛ taa n'i ye bulon kɔnɔ i den seré la kun na i cɛ bɛ taa dutigi cɛ ta dutigi k'i cɛ ta très bien parce que o de y'a kɛ ni muso kun jiginna a bɛ to a dama e bɛ to i dama a y'o fɔ kɔɲɔcɛw ye dɛ kɔɲɔcɛ a bɛ to a dama e bɛ to i dama den seré la den kana seré mais k'a f'i ye maintenant den sereli in n'a a kuma ɲɛfɔli ko ye ka temps dɔ di den ma a yɛrɛ ka se ka ladamu dɔ don a la ka se ka o jogo dɔ don a la ka bɔ ko kalama ani a ye dɔ bɔ den sɔrɔ la ye kelen ya a y'o kuma kelen o dɔw nan'o faamuya mɔgɔ kalannen dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ dɔn ne da ye den 2 ye ne da ye den 3 ye k'an ye tubabu ye k'an tɛ caman sɔrɔ n'o den 2 bɛ sara ɲɔgɔn fɛ e bɛ mun et puis u bɛna o den sɔrɔ fɛnɛ k'o den sɔrɔ kɛ i b'a fɔ ko den ye malheur de alors que den ye hɛrɛ de min tun bɛ fɔ an ɲɛna ko e bɛ den min sɔrɔ a bɛ kɛ min ye e t'o dɔn et pourquoi on va voir à nos enfants le malheur wa den camantigi tun ye kɔlɔtigiba de ye dɛ den ka ca m'an bolo o de tun ye kɔlɔtigiba ye et puis o de tun bɛ jigin ne fa kɔnɔ voilà donc tu as vu que an nana an yɛrɛ to tubabuw bolo ka tubabuw ka miirina de ta ka baara kɛ n'o ye anw yɛrɛ tɛ ka miiri ka foyi kɛ an yɛrɛ papa nin ye mɔnɛ ye sa kana ten dɔrɔn démocratie ka mɔgɔw kulokɔrɔla tɔɔrɔ wari bɛ minnu bolo olu bɛ yɛlɛ fantanw b'u ka degun na foyi tɛ bɔ maa si ka degun na ko bɛɛ y'a fanga mais mun de don a ye mun de ɲa il faut qu'on se pose les bonnes questions bien que tubabu bɛ ka min fɔ an mago b'o de la wa o tubabu bɛna an nɛgɛ ko i ka fonctionnaire sara entreprise fɛn bɛ yen k'i ko privatiser o bɛɛ y'ale ta ye o bɛ wari min sɔrɔ o bɛɛ bɛ taa ale fɛ yen e jala min ani jamana don min na olu b'u ka wari cɛ i jala min tura donc MINUSMA tagali min filɛ mɔgɔw k'a bila u kunna ko MINUSMA ka kuma ta parce que Faransi a ka survie de lielen bɛ Mali ni Burkina ni Niger la an ka hakili to an yɛrɛ la halisa an ka jamana in an ka baara kɛ c'est pour cela n bɛ segin k'a fɔ autorité il y a pas question d'élection maintenant f'an ka question sécuritaire a ka lafiya bon o ka élection n'a bɛ kɛ Mali ni Burkina ni Niger u ka jɛ ka élection kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si kana kɛ mɔgɔ si ye et k'u k'an ka wari dilan dɔrɔn joona sinon MINUSMA tagali tɛ problème ye o MINUSMA taara a mɛnna o mais MINUSMA wɛrɛ bɛ Mali la nɔ o ye Faransi jugu bɛ minnu Faransi dusukun bɛ minnu na n'olu bɛ na an kulokɔrɔla tɔɔrɔ a ye taa élection na a ye taa élection na n'an m'a kɛ tan tɔ charte ka appliquer hali u t'o yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔ dɔn mais c'est très grave moi quand je vois des politiciens au Mali qui ne savent même pas interpréter la constitution et constitution kura min voté sisan o k'i ma ko charte binna ko constitution de 92 binna ko mais k'a buruburu yiriki yaraka minnu bɛ yen n'o tɛ fɛn tiɲɛ constitution kura ye k'o bɛ continuer n'o ye CNT ninnu ni cour constitutionnelle ninnu au conseil des collectivités ni fɛn k'olu bɛ continuer ko mais ko charte ka kuma foyi tɛ jate bilen fo n'a ka kuma min bɛ kɛɲɛnen bɛ ka bɛn n'an ka constitution e bɛ tila ka n'i jɔ ko ka charte appliquer en passant que o bɛ hakili bali candidat ya mais n tɛ yɛlɛ ko yɛrɛ ya u b'u jɔ sɛbɛn yɛrɛ la ka nin papier kalan et puis i b'a sɔrɔ u b'u sɛbɛn de la u bɛ ka papier kalan il faut appliquer la charte il faut respecter la charte il faut respecter la constitution. ala kɛ charte kuma tɛ yen bilen. charte ko kuma banna. pewu constitution kura bɛ yen. dɔw yɛrɛ bɛ k'a ma ko n'a k'a y'a kale constitution kan a y'a kale charte kan a kale la constitution min kan o taara dingɛ kɔnɔ a y'a kale charte min kan a fɔra k'o kale kan
n'o bɛ kuma min nɔfɛ n'o tɛ sariya sunba kura kɔnɔ k'o banna mais mun wɛrɛ de bɛ an bɛ 80 république la sa an bɛ 80 république de la an b'o baara de la qu'il veut ou pas Assimi sera candidat o kuma an tɛ mɔgɔ nɛgɛw la yɛrɛ n'i b'i jija i b'i jija donc c'est pour cela n'i y'a ye n bɛ ka ko maliyɛnw k'u jija Pape nin wagati laban in kɔnɔ u bɛna wuli ni kuma kalantanw de jamana ma se ka courant di dɛ jamana ma se ka nin kɛ tan dɛ jamana yɛrɛ tun tɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ e yɛrɛ min bɛ ka nin fɔ ko démocratie o tun bɛ jamana kɔnɔ o jamana yɛrɛ tun tɛ e ta ye e bɛ se ka fɔ ko so ye e ta ye cogo di ka sɔrɔ dugukolo du terrain tɛ e ta ye o sotigiya bɛ mun ɲɛ cela ne veut pas dire k'an bɛ fɛn dɔ encourager mais jamana développement bɛ daminɛ i ka jamana ka k'i ta ye fɔlɔ i ka entreprise ka kɛ i ta ye fɔlɔ i ka orientation dɔ di i yɛrɛ ma mais pendant que aw b'a la orientation yɛrɛ tɛ yen foyi tɛ yen programme yɛrɛ tɛ yen adama yɛrɛ fanga ta ka sɔrɔ programme de gestion tɛ Alpha Umaru kɔnɔ bilayi il n'avait pas de programme. Nous, dɔw ka publié programme mais Alpha. A kun tɛ yen. Ils ont géré le pays par tâtonnement. Fo ka na an ka dugukolo feerew ta k'o don a la ACI ko ninnu. O le nana ni dugukolo feere ko ye sinon maliyɛnw tɛ dugukolo dɔn. An bilala yɔrɔ minnu filɛ nin ye anw bɛ base de la. Avion jiginyɔrɔba min filɛ a kun kan ka kɛ fɛn fɛn a m'a kɛ o y'a kɛ so ye k'a feere ɲɔgɔn ma ka spéculation foncière la na ka dugukolo ko yɛrɛ ka maliyɛn ka gɛlɛya maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ ci tɛ foyi sɔrɔ spéculation foncière. Fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i bɛ ɲɛsin o ma a bɛɛ kɛra dugukolo ko ye. Ka sɔrɔ ka na décret ta ko wari juru bɛ don i la banque la ni dugukolo dépôt yɛrɛ kɛra hali fantan yɛrɛ tɛ dugukolo sɔrɔ bilen u y'a bɛɛ tiɲɛ ka na kalan min tun bɛ n'an bɛɛ tun bɛ taa kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ni ministre denw de tun bɛ taa kalan kɛ ani directeur den a bɛɛ bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ tila k'u ci kilasi kɔnɔ yen k'a yir'u la ko fantandenya ni kalan tɛ kelen o bɛɛ dabilara olu ministre denw ka école b'u dan ma anw tɔw bɛ fili fan wɛrɛ fɛ bɛɛ tun bɛ taa kɛnɛya furakɛ dɔgɔtɔrɔso kelen min na o dabilara autorisation dira professeur yɛrɛ ma minnu kan ka furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔsoba la olu yɛrɛ ka clinique bɛ n'a gwana ko cɛ k'i bɛ n sɔrɔ clinique la o bɛɛ kɛra aw ka tile la alors que an bɛ nin bɛɛ la kɛnɛya kalan Pape o de ye ko bɛɛ sinsinbere a y'o kalan ko tiɲɛ ka taa décentralisation kɛ ka maître dɔw ta ko les enseignants des collectivités ka dɔw ta ko les enseignants étatiques ka sɔrɔ a bɛɛ taara kalan kelen kɛ an tor'o la an ka yɔrɔ bɛɛ videlen filɛ nin ye ka sɔrɔ jamana de b'a bɛɛ sara comment ni yɛrɛ tɛ kalabancɛ ye jamana bɛ ka mɔgɔ minnu sara aw bɛ taa fɔ k'o ye collectivité ka mɔgɔ ye et puis wari bɛ taa di collectivité ma pour que ka fɛn dɔ prélever o la olu k'u yɛrɛ ɲɛ o la pourquoi état t'a bɛɛ di siɲɛ kelen ka bɛɛ ta di o y'o to la ka santé fɛnɛ décentraliser dɔw fɛnɛ bɛ taa médecine kalan kɛ aw bɛɛ bɛ kalan kɛ médecine kelen na aw bɛ bɔ e ni min ye kalan kɛ e bɛ kɛ fonctionnaire d'état ye nin bɛ taa kɛ fonctionnaire des collectivités avantage min bɛ d'e ma o tɛ di nin ma injustice dans un pays pour les mêmes fils d'un pays o sariyaw bɛ yen nɔ an bɛ k'a ɲini k'an yɛrɛ b'o la o tɛ ka ka taa université kolon sigi denmisɛnninw bɛ taga former u bɛ licence sɔrɔ u tɛ baara sɔrɔ wa pour que u ka taa master kɛ o wari de fɛnɛ bɛ bɔ a y'o bɛɛ kɛ kɛmɛ na kelen min na halisa aw da b'o kuma na a tɛ yafa deli dɔrɔn a k'aw sigi so mais il faut seulement présenter les excuses non ne fɛ maliyɛnw k'a faamuya Pape an bɛ wagati min na a ma nɔgɔn bɔ ye tulu bila man o ye fama ko dugukolo de jɛgɛ dunbaw non mais ayi tulu ko tɛ o Pape ni minnu bɛ ka kɛ moi j'ai déjà dépassé 50 ans est-ce que an b'o fila sɔrɔ a ma nɔgɔn mɔgɔ minnu bɛ san 30 la n'a fɔra k'olu bɛ ɲɛnɛma goro ye mun nɔfɛ an yɛrɛ k'o nɔfɛ a bɛ faamuya an kan ka bila an kunkolo la a ye certain âge a kan ka n'i kunkolo la ko n bɛ baara kɛ n kɔ de ye mais e tɛ baara k'i yɛrɛ ye bilen moi j'ai 19 ans déjà d'exercice dans la fonction publique hali n'o man ca dɔw bolo mais déjà hali ne y'a bila bi n bɛ retraite ta mais est-ce que ne ka kɛlɛ kan ka kɛ bilen guloki fara ye n bɛ min don poche kɔnɔ moi j'ai l'habitude de donner un exemple par exemple yɔrɔ transition kɔnɔ on a augmenté le budget de 219 milliards mais Pape de façon intelligente an tun bɛ se ka 119 milliards francs sara ka 100 milliards k'o investir office du Niger la ka dɔ don office du Niger la ka dɔ don sukaro dilanyɔrɔ la ka dɔ don Baginda tomatiw bɛ dilan yɔrɔ ka dɔ don forontobanniw bɛ dilan yɔrɔ ka te fara kɔ k'a essayer k'o lawuli olu ka fɛngɛnin ninnu lawuli ni malo da jigin ɲɔ jiginna tomati jiginna lemurukumuni da jigin o mana jigin est-ce que e ka sara t'i bɔ wa mais 219 milliards farala sara kan mais malo bɛ ka yɛlɛ ɲɔ bɛ ka yɛlɛ finalement est-ce que i ka sara b'i bɔ wa c'est pour cela souvent il faut qu'on voie il n'y a que le nombre de fonctionnaires maliens wari bɛ don min na Pape ça fait 126 000 dɔ b'a kan maa ba kɛmɛ ani maa ba 26 o dɔrɔn de ye fonctionnaire ye Mali la maa miliyɔn 20 cɛla état bɛ min ta ka wari don a la ça fait 126 000 dɔ b'a sanfɛ maliyɛn de ye maa miliyɔn 20 ye maliyɛn ye maa miliyɔn 20 mais minnu bɛ yen k'olu bɛ état kɛ baara la ni a bɛ budget min voté dɛ maliyɛnw bɛ budget min ta u bɛ wari min sɔrɔ a bɛ maa min sara Mali wari la n'a bɛ f'o ma ko fonctionnaire n'olu sirilen bɛ Mali ka wari la o de ye maa ba kɛmɛ ani maa 26 ye dɔ b'a sanfɛ a tɛ maa miliyɔn kelen yɛrɛ bɔ k'a t'o bɔ bon maintenant ne y'olu dɔrɔn ka sara yɛlɛ wari min bɛ kɛ k'olu ka sara yɛlɛ ni tun y'o wari dɔ ta k'o kɛ ka hali abattoir k'olu layɛlɛ sogofagayɔrɔ ka ambushi caman kɛ sogo tɛ jigin sogo bɛ jigin malo bɛ jigin ɲɔ bɛ jigin tomati bɛ jigin sukaro bɛ jigin mais est-ce que o la i tɛ fɛrɛ i ka wari ma n'i t'o la fonctionnaire b'o sara mun na n'o sara fan kelen bɛ taga école la
bɛɛ den ka taa école publique la ban faama fara fantan kan bɛɛ den ka taa école publique la n'o ma ɲa ni école privée mun bɛ a y'u bila ka taa u kan ka wari min sara u ka sara o la mais bɛɛ den ka taa école publique la ko kalan tɛgɛ fo maintenant kalan biya to ni ministre den taara école publique la biya to kalan kɛra député den ka taa école publique la biya to kalan kɛra maintenant n'olu yɛrɛ den tɛ taa école publique la jɔn den bɛ taa n'olu den tɛ taa école publique la diyagoya école publique bɛ kɛ dɔrɔgu taa yɔrɔ ye a bɛ kɛ jouet yɔrɔ ye compte tɛ k'a la fenêtre tɛ k'a la tout ça c'est l'abandon du pays aujourd'hui avec le Mali kura la anw yɛrɛ denw de kan ka taa école publique la ka taa salle kɔnɔ maître bɛ kalan d'u ma n'i bɛ baara kɛ école publique la a tɛ si la ka taa baara kɛ privé la wa école privée minnu bɛ cours di ka tila k'olu fɛnɛ dɛmɛ i ka école privée n'i tɛ se ka l'école maître sara cogo ɲuman na a datugu mais pour soutenir fɛnɛ l'état peut soutenir les structures privées mais ka public fɛnɛ kɛ pour que a mana k'a fɛn fɛn état bɛ ka fɛn fɛn financer a bɛɛ programme kelen ye mais aujourd'hui liberté bɛ Mali la o b'a dama programme quoi on doit interdire ça o kɔni b'a dama programme na wa ni mo liberté a tant que a bɛ Mali kɔnɔ soit c'est le même programme ou bien a b'a datugu ko programme français de b'u bolo fɔ n ba non n bɛ k'o de f'i ɲɛna sa il faut adapter tout ça maintenant bɛɛ ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso kelen na professeur n'i tɛ se ka mɔgɔ furakɛ dɔgɔtɔrɔso la n'i bɛ taa clinique la taa mais an bɛ professeur minnu kɔni sara olu ka to dɔgɔtɔrɔso la et que ni wagati dɔ sera professeur ba ka to yen ni heure supplémentaire sera o ka fara a ka wari kan a ka fɔ ministre si kana taa furakɛ clinique la k'o consigne di ministre bɛɛ diyagoya les structures publiques députés la même chose les directeurs des services la même chose mɔgɔ ci tɛ taa yɔrɔ la wa mɔgɔ ci tɛ don assurance la a bɛɛ bɛ taa jamana ka dɔgɔtɔrɔso la n'an yɛrɛ taara furakɛ yen mɔgɔ k'a fɔ ko ministre yɛrɛ nana furakɛ député yɛrɛ filɛ nin ye o bɛ na o yɛrɛ bɛ ara na a bɛ mais a bɛ confiance di jamanadenw ma de parce que n'i y'i ka ɲɛmaa ye c'est-à-dire o de jamana kura kan ka kɛ cogo min jogo de don n'a nana o pratique ninnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ de donc tu vois que on doit même changer an ka wariw dun cogo yɛlɛma kan ka don nin bɛɛ la même hali logements sociaux minnu filɛ on doit changer la manière de faire des logements sociaux hali ma se ko in dɛ a ko caman dɛ yanni an ka logements sociaux ta an bɛ yɔrɔ min na maliyɛn bɛna se ka caya yanni ka taa logements sociaux jɔ ka du kelen di mɔgɔ ma cɛ a ye waritigiw bila u ka yɔrɔ jɔ n'u y'a jɔ k'a ban ni musa bɛna muso furu musa bɛ taa yɛlɛma appartement complet kɔnɔ a n'a muso ni o fɛn ninnu dafalen maintenant n'a yɛlɛmana kɔnɔ a bɛ to a kɔnɔ a ye certain moment après 15 ans a bɛ k'a ta ye o le de a ka fɔ k'a taara a tɔgɔla dugukolo san a tɔgɔla du b'a bolo mais o b'a sɔrɔ musa ninnu ka duba bɛ yen u bɛ taa denkundi mana kɛ musa fɛ a bɛ to kɛ wari sara a bɛ so in sara cogo jumɛn na mais so in bɛ sara dɔɔni de o c'est-à-dire a bɛ kɛ location ye mais i bɛ k'a sara mais après 15 ans ɲɔgɔn na a bɛ k'i ta ye parce que a tigi y'a ka wari bɔ a bɛ k'e ta ye maintenant o yɔrɔ jumɛn ye e ta ye du bɛɛ tɛ o par exemple appartement mun b'i bolo n'i bɛ ka si ye par exemple e ye so dugumala di dɔ ma o n'a ka famille bɛ yen i bɛ so sanfɛla fana di dɔ ma i bɛ se k'o étage fana di dɔ ma n'a jɛ ni 5 étages don bɛɛ n'i ta don wa bɛɛ t'a ta ye c'est très simple au lieu de faire des logements sociaux ka taa so kelen ta mais on peut aller sur ces termes là maintenant au lieu de a ka di mɔgɔw ma ka taa 40 000 francs ta i b'a sɔrɔ n'i ye étage jɔ san 1 2 3 étage 3 bɛ yen o le de ka to di mɔgɔ kelen ma o bɛ di mɔgɔ 3 ma ale n'a ka mɔgɔ bɛ taa si o kɔnɔ ni duba b'u bolo n'a muso bɛ yen n'u bɛna taa duba kɛ ni mobili b'u bolo yɔrɔ dɔ bɛ fɛngɛ mobili 1 2 i tɛ se ka tɛmɛ o kan o bɛ jɔ maintenant n'a tɔ jɔli ka di i bɛ taa parking de ma fana b'a to parking bɛ wari sɔrɔ voilà parking fana ye wari sɔrɔ c'est-à-dire chacun gagne jamana bɛ se ka maintenant jamana bɛ développer so ɲumanw bɛ jɔ fantan fara faama kan bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la ni faama dɔ bɛ yen ni se t'a ye état b'a ka yɔrɔ bɛɛ dugumana jɔ k'a fɔ bon n bɛ nin d'i ma n bɛ nin dugumana jɔ n b'a di i ma maintenant i ka sanfɛla ninnu an b'o jɔ k'o di dɔw ma pour que o wari min sara an bɛ moitié d'e ma kalo kalo e k'o ta maintenant dɔn yɛrɛ bɛ verser état ka cadre kɔnɔ donc wari t'e bolo état y'a jɔ mais en même temps i tila ka wari fɛnɛ sɔrɔ il y a tellement de manières pour se faire de l'argent i tila ka mɔgɔw lafiya a kɛra mécanicien a kɛra fɛn fɛn donc maintenant le système de grande famille a tɛ tunu duba bɛ minnu bolo n'u ka seliw bɛ yen a bɛɛ bɛ taga duba la a bɛ seli kɛ maintenant n'a y'o ja fɛnɛ a bɛ se ka kɛra a bɛ taa dumuni yɛrɛ kɛ à un certain moment bon o b'a to hali lafiyaw bɛ na parce qu'il faut jamais perdre la notion familiale fɛn min ka di ne ye duko kuma de ka di ne ye duko kuma kana bila fiyewu parce que a ɲɔgɔn solidarité kɛ quand vous êtes dans les grandes familles a ka jɛ ka taa dumuni kɛ o de nafa ka bon kosɛbɛ e ma si tɛ kɛnɛya an tun bɛ mɔni mun bɛɛ bɔra mɔni na dumuni sidɔnbali alors que mɔni kelen bɛ mɔni kelen surtout a saɲɔlama o de bɛ mɔgɔ kɛnɛya mais maliyɛn ka dumuni kɛcogo yɛrɛ man ɲi an n'o banaw bɛ ɲɔgɔn na a n'a mauvais comportement alimentaire n'a bɛ ɲɔgɔn na ko sogo ɲimi de ye dumuni ɲuman kɛ ou bien sɛ dun so ban bɛ mugu sili ma bilen ka taa kɛ mali la donc vous voyez un peu c'est-à-dire papa on a le plan c'est-à-dire Mali dilanni bila an n'a bɛ si de an n'a bɛ wuli de
C'est la moindre des choses. Il faut qu'on se débarrasse des trucs, démocratie, ceci, cela. Mali yɛrɛ jamana ka dɔgɔ fɛn Mali chômeur min bɛ yen i bɛ se ka nin bɛɛ bɛ se ka wari sɔrɔ. An baarakɛbaga dɔrɔn de don. Kosɛbɛ. Ayiwa. Voilà. An y'o de fɔ Musa nin b'a yɛrɛ k'a fɔ fɔba ale bɛ avancer la. A bɔra ka révélation ba minnu kɛ sisan jamana yɛrɛ a bɛ se ka diya cogo min na. I n'a fɔ u bɛ deli k'a fɔ cogo min na ko ni Ala sɔnna ko tubabuw yɛrɛ bɛ passeport ni visa ta ka anw jamana yan ka na an ka jamana kan. A filɛ k'o sira dɔ de yira nin ye. Donc i b'a dɔn k'a fɔ a ka analyse la c'est-à-dire que a fondelen don wa a bɛ jateminɛba kɛ il vise loin mais i b'a sɔrɔ maa caman bɛ an ka politiciens la olu bɛ sisan de u tɛ sini ye nka sini jamana in a bɛ taa cogo min na ale bɛ k'o de ɲɛfɔ. Donc si wɛrɛ n'a ye baro daminɛ i b'a fɔ k'an kana tila parce que ka d'a kan chaque fois a bɛ dɔ ta a bɛ dɔ bila a bɛ bɔ dɔ ta a bɛ dɔ bila o b'a yira k'a fɔ jamana in a b'a dɔn oui a b'a kan ka taa cogo min na a b'o dɔn donc an b'a lajɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ bi su in na baro an bɛ a ɲɔngiri yan an bɛ foli di an filɛbaga ni an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka daminɛ info 7/4 ka taa Malikura web TV an bɛ abonné bɛɛ fo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ka d'a kan olu de fana bɛ sɔn ka anw lajɛ ka an ka baro ka partager k'a dɔn k'a fɔ hakilina min bɛ a hakilina ka di u yɛrɛ donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni ne tun b'an bolo su in na shukran.